E de sigilen bɛ jamana kɔ kan, i b'a fɛ ka i sen don Tunga Lafiya ka projet kura o la. O projet dɔ de, u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye, Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ. Cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ, hectare min yɛrɛ ni ale lamunumununen don. So 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la. A so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la. Denmisɛnw ka tulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la, fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ, ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma, o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la. Cité in yɛrɛ parcelle 1, o ye titre foncier de ye min n'ale musaka ye sefa wari 4,1 miliyɔn ye. I bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen, walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la, walima ka taa se kalo 18 o ma. N'i tilali i ka terrain o sarali la sa, i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye, walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye. Tunga Lafiya maaw olu ka bolo kan, n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo, i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye, walima ni wari t'i bolo fana, o yɔrɔnin na, i bɛ se ka i sen don Tunga Lafiya maaw olu ka tɔn o la, n'an b'a fɔ ma nanzarakan na, n'an b'a fɔ ma ko tontine Tunga Lafiya, walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la. O t'a bannen dɛ, Tunga Lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la, immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san, chambre 3 de b'a kɔnɔna la, ale ni salon 1. A musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15 miliyɔn la, ka taa se sefa wari 17 miliyɔn ma. I bɛ se ka o fana sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye desanburu kalo tile 13 ye, san 2022. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la, Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma. Aw minnu b'aw sigi ni ka an ka kunnafoni k'ale lajɛ sanga n'a ka wagati, tɛnɛ fo ka taga se juma ma, kunnafoni waati selen nin, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, Forum de l'habitat des banques assurance, n'an ko ale ma ko FOHABA, ale ka 12e édition o sigira bi tarata décembre kalo tile 13 san 2022, Palais des Sports la, Amdalakaw olu fɛ yen nɔ. FOHABA ale yɛrɛ sigira sen kan san 2015, États-Unis kaw ka jamana o kɔnɔna la. Nin wagati in na, FOHABA so 600 ani so 2 o de bɛ u bolo ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ. Dugukolo 500 fana bɛ u bolo Bamakɔ n'a lamini o kɔnɔna la. Walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ FOHABA ka nin édition forum tako 12nan ale kunkanko kan sa, Abudulayi Tarawele ni ale ye FOHABA ɲɛmaa ye sa, an b'a laɲini aw fɛ, aw ni ne an ka jɛ ka ale ka kunnafoniyaw ni ka olu lajɛ. K'a fɔ nin y'an ka 12e édition ye ani an ka lancement des 602 logements pour que maliyɛnw bɛ se k'a sɔrɔ cogo. K'a fɔ ko FOHABA ye jɛkulu ye mun sigira pour ka se ka maliyɛn de l'extérieur dɛmɛ. Awa, sisan maliyɛn de l'intérieur fana donna la, donc sisan FOHABA kɛra bɛɛ ta ye. Donc maliyɛn tungarankew b'a la, awa, yan mɔgɔw fana b'a la. Sisan FOHABA partenaire particulier kelen b'a bolo actuellement, ça fait AM, société AM, dans les 602 logements b'ale de bolo Ɲamana. Donc an bɛ la k'o de di actuellement maliyɛn l'extérieur ni maliyɛn l'intérieur ma. Bon, o dun o tɛna ban sisan, a bɛ se ka san 2, san 3 kɛ, parce que 602 logements, o ye logement 602 de, donc a ka ca. Bon, parcelle bɛ yen, mais parcelle tɛ an bolo, parcelle bɛ partenaire wɛrɛ de bolo. Il y a 500 parcelles, o bɛ an ka partenaire wɛrɛ de bolo, madame Diko, ɲɔgɔn dɛmɛ soba. Voilà, weleweledan b'an bolo, an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka bɔ Kayi fo Kidal, u bɛ se ka weleli kɛ FOHABA ka téléphone na pour que u ka se k'u inscrit, u ka se ka so in sɔrɔ. U bɛ inscrit, u bɛ u ka compte dayɛlɛ, wari tɛ di mɔgɔ ma, donc u bɛ wari b'u ka compte la, u bɛ so in sɔrɔ, parce que maliyɛn minnu bɛ baara kɛ yan, olu tɛ dɔrɔmɛ di. I ka paye chèque dɔrɔn de bɛ se k'i permettre i bɛ so in sɔrɔ. Voilà, o y'o ye quoi. Ala ma hinɛna an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ o la, n'o Ibrahima Boubacar Keita ye, ale denkɛ n'o ye Karimu Keita ye. Karimu Keita kɔni, États-Unis kaw ka jamana kɔni ye ale ɲangi k'a yira k'a fɔ k'a sen yera yuruguyurugu ko koɲa dɔw la, ani tuguni k'a ye ɲangili ta ka buna hadamadenya hakɛw ni ka olu sɛgɛrɛ. Nin kunnafoniya in dira lamɛrikanw ka waribon tigilama ale fɛ décembre kalo tile 9 o tɛmɛnen na. Lamɛrikanw ka lasigiden min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ, kunun décembre kalo tile 12 san 2022. la, a ye kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ. A ka ɲɛfɔli kɔnɔna la, Karim Keyita kɔni sen yera yuruguyurugukow ni bunahadamadenya hakɛw dankarili la. O de la sa, u kɔni ye a bali k'a yira k'a fɔ ko a kɔni sen tɛna don lamɛrikɛnw ka jamana o kɔnɔna la. U kɔni tun bɛ ka Karim Keyita ni ka ale dɔdɔ kabini a fa yɛrɛ, n'o Ibrahim Boubacar Keyita ye, n'o bɛ fanga la, fo ka na taa se o bɔra fanga la wagati min na. Karim Keyita, u bɛ ka ale dɔdɔ. Karim Keyita yɛrɛ kelen tɛ dɛ, a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nɔ, minnu ni u kɔni kelen don ka u ka jamana ni ka o tigɛ olu la. Nin wagati in na, den 9 minnu ni olu bangena maliyɛnden dɔ o fɛ Marɔkukaw ka jamana o kɔnɔna la, nin wagati in na u kɔni seginna ka na an ka ba Maliba o kɔnɔna la hɛrɛ ale ni baden na. Baasi foyi tɛ den ninnu na, wa baasi fana tɛ den ba yɛrɛ ale la. A yirala k'a fɔ k'u ye kalo 19 ni ka o de kɛ Marɔkukaw ka jamana o kɔnɔna la. Kolonɛl Suleman Danbele, ni ale ye an ka finitigilakaw ka kunnafonidi ɲɛmaa ye, n'o o ye DIRPA ye, a ye kunnafoni kɔni ni k'a bɔ k'a bin ka yira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu la, u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la. U ka mɔmɔli o kɔnɔna la sa, an ka jamana camancɛ boloyan fan fɛ, ni o ye Mɔpti ye, Mɔpti ka taa se Gawo ma, Ansɔngo, Menaka, Kidali la, ani fo ka taa se Nara, Kucala, Sikaso ma, dugumasira ka taa se sanfɛ siraw olu bɛɛ lajɛlen ma, u kɔni ye a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka o mɔmɔ. O de yɛrɛ la sa, kolonɛla Sulemani Danbele a ka fɔ la, k'u kɔni ye dankari karɔgɛlɛn diinɛ tigilama 60 o bɔɲɔgɔnko la. U tilala tuguni ka u ka bolimafɛn sen fila 9 ni ka o minɛ, u ka maramafɛn 9 fana, u ye o fana ni ka o minɛ u la. Tɔni balofɛn tɔni 15, u ye o fana ni ka o minɛ. Balofɛn tɔni 15 min ni ale kun bilalen bɛ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw ko o ye u ka jagaw ye, u ye o minɛ kɔni ni ka o tila dɛsɛbaatɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ, ka tila tuguni ka bagan 400 ni ka o fana minɛ ka o di dugu marabagaw ma, u k'a di mɔgɔ minnu ta kɛra bagan ninnu ye. An bɛ taa Kulukurukaw olu fɛ yen nɔ. U ye u ka sifinnakaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan desanburu kalo tile 11 tɛmɛnen. Fara ɲɔgɔn kan in kun kun ye fɛn min ye, o de ye ka se ka a yira sifinnakaw la k'a fɔ ko kunkolo kɔni lakanani o ye wajibi ye. Kunkolo lakanani min ko don, n'o de ye ka kasiki ka o don kunkolo la n'u bɛ bolimafɛn o boli, kɔlɔlɔ min bɛ a la ni a t'i kunna n'i ye sirabakan kasara kɛ, ani n'a b'i kunna n'i ye sirabakan kasara kɛ, u kɔlɔlɔw u ye o da u ɲɛkɔrɔ. Sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni, nin baara in bɛɛ lajɛlen labɛnna Grand Grin ale fɛ ni protection civile maaw ka yamaruya ye. Maa marafɛntigi dɔw n'olu tun bɛ bolimafɛn sen fila la, olu kɔni ye marifa ni ka o ci desanburu kalo tile 11 tɛmɛnen na bolimafɛn dɔ la min n'ale bɛ maaw ta ka taa n'u ye u ka dugutagaw la. O kɛra Kokɔrɔm ale ni Fɔrigo ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dugu kofɔlen fila in bɛ Soni Ali Bɛra ale sigida o la. A yirala k'a fɔ ko maa fila kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna. Maa minnu joginna, u y'u ta ni ka taa n'u ye Gawo lapitaniso o la. Seerebolomaw ka fɔ la, ko maa kelen yɛrɛ kɔni o ma bɔ a ka joginda la. O wagati kelen in fana na, a yirala k'a fɔ ko ni maa marafɛntigi kelen ninnu, nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati, u cunna Lelehoyi dugu o kɔnɔna la. Lelehoyi ale bɛ Ansɔngo o lamini na. U kɔni taara ni o dugulamaw ka baganw ye. Nin wagati in na, Maɲinakaw fɛ, a bɛ tile 15 bɔ bi, ji kɔni o tɛ ka bɔ olu ka orobinɛ o la. Maɲina mɛri ale y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni ji kɔni tigɛlen don Maɲina dugulamaw la, k'a sababu ye station minnu kɔni bɛ yen nɔ, olu tɛ ka u ka ji kuran ni ka o de sara. A yirala k'a fɔ ko juru min b'u la, k'a bɛ t'i jɔ fo sefa wari 100 000 o bɔɲɔgɔnko la, u tɛ ka o sara. O de la sa, dugulamaw kɔni tun wulila a bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ ka SOMAGEP cakɛlaw ni ka olu gɛn kɔni ka b'u sigiyɔrɔ la, k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ se u ka baara la. O de la sa, nin waati in na, dugulamaw olu kɔni bɛ ka taga baw la, ka taga kɔlɔn fo ka taga se château ma ni ka taa u ka jiw bɔ yen nɔ. Ka kunnafoni datugu ni Tɔnbɔkutukaw ka dugu o kɔnɔna. Tɔnbɔkutu ale bɛ anw ka jamana o kɔrɔnyanfan fɛ. A yirala k'a fɔ dugulamaw fɛ ko halisa kɔni ji ale fanga de kɔni bɛ ka yɛlɛn u fɛ yen nɔ kabini san 1993 o la. Ni ɲɔgɔn kɔni ji kɔni tun ma deli ka yɛlɛ u fɛ yen nɔ. A bɛ kalo kelen bɔ bi, Tɔnbɔkutukaw olu kɔni bɛ nin ji in yɛlɛnni ko gɛlɛya la. Jiko min yɛrɛ sa ni a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don dugulamaw olu kunna, wa u ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni caman olu tiɲɛna nin ji in yɛlɛnni ale sababu la. Dire lamini o kɔnɔna la, u ka hectare 1000 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ, minnu ni ji kɔni kɛra o caman tiɲɛ sababu ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni daminɛw tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan, o de tun ye nin ye. Tunga Lafiya, ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔmadondoba ye. Tunga Lafiya min ni a nalen don tungarankew olu lafiyali kama nin wagati in na, Tunga Lafiya ka cité tako filanan tɔgɔsɛbɛn baaraw olu daminɛna. Cité min ni ale bɛna jɔ hectare 3 o de sanfɛ, terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen 15 sur fɛnw de ye, wa titre foncier olu de don. Terrain ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sefa wari 4,1 miliyɔn de. N'o b'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se ka o sara. N'a t'i bolo fana, i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara fo san kelen o bɔɲɔgɔnko. Kalo o kalo, i bɛ euro wari 572 ni ka o bɔ, o bɛ sefa wari 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma. San kelen kɔnɔna la, ni tilali ka terrain ale wari sarali la, terrain ale bɛ kɛ i ta ye. Ni terrain banna sarala wagati min na sa, so jɔliko kuma o bɛ sɔrɔ ka daminɛ. Tunga Lafiya ma, u nana tungarankew olu lafiyali kama. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.